Bilalami ala mi ye sankolo wolonfila in da ka dugukolo ɲɔgɔnna kɛ o fana ye ka tila ka danfɛnw kɛ ninnu fila ni ɲɔgɔn cɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛra tile 6 de kɔnɔ mɛ e k'a lajɛ n'anw bɛ etaji belebelebaw jɔ an b'u jɔ san joli kɔnɔ an b'u jɔ kalo joli kɔnɔ nin b'a yira k'a fɔ n'a ka di ala ye fana a bɛ se k'a kɛ dɔrɔn kɛ a bɛ kɛ mɛ ala ye waatiw k'a la walasa an fana bɛ se k'an ka baaraw sugandi ninnu ma k'an ka baaraw kɛ nin kɛcogow la sinon n'a ka di ala ye a b'a fɔ dugukolo ni sankolo ma a ye na dɔrɔn bɛ na an b'a ta ni su ani tile o kɔfɛ an bɛ seli alakira kan sallallahu alayhi wa sallam k'a ɲini ala fɛ a ka nɛɛma ani kisi a k'o caya kan. Allah ya fo kaka fo adamadenw bɛɛ lajɛlen qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'a k'ale ye ala ka ciden kana bɛɛ lajɛlen ma o b'a yira k'a fɔ mɔgɔ minnu ka kumakan ye ko n'o ko arabu diinɛ de ye nin ye walima magakaw ta dɔrɔn de don walima kabila ko o b'a yira ko tɛ magakaw yɛrɛ la dɔw nana k'u ka kafiriya k'a bange k'a bange kuranɛ kɔnɔna la k'aw ka jahanama don k'o bange Abu Lahab filɛ ni min n'a ye ala ka danga sallallahu alayhi wa sallam ni ala y'a ka danga jigin kuranɛ kɔnɔ don o don waati o waati diɲɛ dugukolo kan i bɛ taa sɔrɔ nin sura in bɛ kalan n'o ye ale ka dangali a y'a jate minɛ saya tun bɛ s'a ma a su tolilani mɔgɔw dɛsɛra ka don a su kan laban na fo mɔgɔw k'u ma n'an m'aw fa su don a bɛna k'aw kɔrɔ lebu yɛrɛ a sara yɔrɔ min na n'aw taara hiji yɔrɔ la a bɛ taa sɔrɔ o y'o yɔrɔ kɛ ɲɛgɛn de ye o kɔrɔ don o don waati o waati mɔgɔw bɛ ka ɲɛgɛnɛ k'ale kan mɔgɔw bɛ sɔbɛ k'ale kan ka d'a kan ala y'a lagosi o de la an bɛ ala deli ala k'an kɛ tugubaga ye ala kira ko sallallahu alayhi wa sallam diinɛ ye ala ka diinɛ de ala kira sugandira a kan ka kɛ ciden de mɛ diinɛ tɛ danbe ka da kabila ma ala y'a fɔ k'ale ka diinɛ de don wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili ko nin de ye ala ka sira ye ala ka sira ye nin diinɛ ye k'a nana tugu sira misɛn ninnu kɔ an b'a ɲini ala fɛ a ka nɛɛma ni kisi a k'o caya sahaba ninnu fana kan ani mɔgɔ mɔgɔ tugura sira in kan k'a daminɛ olu ka waati fo ka taa se lahara jɔliw la an b'a ɲini ala fɛ ala ka n'aw sabatilen to a kan ni saya bɛ s'an ma a k'a sɔrɔ an bɛ tawhidu kan n'o ye la ilaha illallah an balimaw tɛmɛnen kɔfɛ an ka walanda bɛ min kan n'o ye hijiri n'o waati de surunyana hiji waati tɔ tora dɔɔnin ka d'a kan kalo kura insha Allah o daminɛw la a tan fɔlɔ labanw na i b'a ye wajibi bɛ daminɛ insha Allah min bɛ ɲini mɔgɔw fɛ o ye labɛnw de ye an to kumana n'i nana Mali la i kan ka baara fɔlɔ minnu kɛ n'o ye alakira ka misiri ziyarali ye sallallahu alayhi wa sallam wa i takun Mali la o de kan ka k'i ka ŋaniya ye i tɛ taa kaburu kama i tɛ taa fɛn wɛrɛ kama mɛ i bɛ taa alakira ka misiri de ziyara ka da kan alakira ko sallallahu alayhi wa sallam a bɛ bɛn silamɛ k'a ka doni siri ka taa ala bato la yɔrɔ 3 dɔrɔn n'o ye alikaba misiri ye Maka ani ale ka misiri n'o bɛ Madina ani Baitul Maqdis n'o bɛ Falasitini ninnu misiri 3 fusamacɛw fana fɔra min ka fisa ni ɲɔgɔn ye cogo min na alikaba ni mɔgɔ min ye seliya kɔnɔna la a seli ɲɔgɔnna bɛ fisa ni misiri wɛrɛ seli ye ni seli 100,000 alakira fana ka misiri sallallahu alayhi wa sallam o bɛ fisa ni dɔw ye ni 1,000 Baitul Maqdis o bɛ fisa ni dɔw ye ni 500 misiri dɔw bɛɛ ye kelen ye o la ni mɔgɔ min nana seli misiri la a fɔra ko darajaw bɛ d'i ma daraja 25 fɔra 27 fɔra i bɛ tagama min kɛ kana fana i b'o baraji sɔrɔ an bɛ ala deli ala ka baraji ninnu k'an ye sini ɲɛsigi ye
nunun baara minnu filɛ ka fɔ k'u bɛ kɛ Mali la n'o fɔlɔfɔlɔ ye misiri ziyara ye n'i taara misiri ziyara kɔrɔ de i ka taa hali ka arakan 2 seli a kɔnɔ n'i bɛnna farida fana ma alhamdulillah a kɛ kun ye i ka taa seli Alakira ka misiri la surtout n'i ye rawda sɔrɔ rawda min filɛ nin ye an balima mɔgɔw bɛ furuba caman k'a kɔnɔ ka d'a kan dɔw bɛ fotota dɔrɔn de la a ɲinɛnen bɛ ko Alakira ye kumaba min fɔ sallallahu alaihi wasallam walima a ɲinɛnen bɛ ko Alakira n'a ka sahabaw tun jɔlen bɛ nin dugukolo in de kan ale bɛ fotota ba la dɛ i bɛ dɔw fana ye a fɔra k'i ka arakan 2 seli ka bɔ mais i bɛ dɔw ye u sigi a kɔnɔ hali n'i nana ko karisa i tɛ wuli ka seli karisa i t'i jɔ ka seli i bɛ taa sɔrɔ a bɛ mun de kɛ a b'a fɔ ko non k'ale se ka wuli hali t'a kumakan duman fɔ a dun fɔra la yu'minu ahadukum i ka limaniya tɛ dafa f'i ye hɛrɛ min kanu yɛrɛ i k'o kanu mɔgɔ wɛrɛ nin de bɛ ɲini an fɛ an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka faamuya nɔgɔya bɛɛ lajɛlen o kɔfɛ i bɔtɔ i bɛ Alakira kaburu ziyara kɛ ka foli kɛ ani ka Abubakar b'a kɛrɛfɛ Umaru b'o kɛrɛfɛ n'i bɔra i ɲɛsinnen bɛ Bakiya yɛrɛ de ma i bɛ taa yen nɔ fana n'a sɔrɔ dayɛlɛlen don i bɛ taa ziyara kɛ kɔfɛ i bɛ taa Uhudi mɔgɔ minnu sara Hamza n'a ka mɔgɔw ani Mus'ab ninnu i bɛ taa ka taa ziyara kɛ yen nɔ fana ani Masjid Quba ninnu de ye Madina ziyara ye mais ziyara wɛrɛ minnu bɛ na kɔfɛ an y'a fɔ aw ye ninnu tɛ ziyara ye mɔgɔw bɛ taa turisimiya de la o la sinon a ma fɔ k'i bɛ taa ziyara la i bɛ baraji sɔrɔ ni nin baaraw banna min bɛ adamadenw hakili la n'o de donnen bɛ hakili la n'a dɛsɛlen bɛ ka bɔ o de ye k'a fɔ ko fo n ka seli farida 40 sɔrɔ misiri in na Ala kɛra ka misiri la sallallahu alaihi wasallam ko n'i y'o kɛ ko Ala b'i ka jurumu bɛɛ yafa e bɛna taa hiji min yɛrɛ la a fɔra ko b'i ka jurumu yafa k'a kɛ komi i bangena don hadisi minnu nana ka hadisi masaha hadisi jɛlenw tɛ k'a fɔ ko fo i ka tile 8 de sɔrɔ walasa i ka farida 40 sɔrɔ a ma sa dɛ o de la bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ Madina tɛ hiji yɔrɔ ye Madina ye ziyara yɔrɔ de n'a ka di i bɛna hiji kɛ ka d'a kan Alakira sallallahu alaihi wasallam don min na a ye ci bila ka taa silamɛw bɛɛ lajɛlen ma k'u kana hiji kɛ dɔw ma se Madina yɛrɛ o dɔw bɔr'u ka yɔrɔ de la dɔrɔn a y'a fɔ ni min bɔra Yamani e kana tɛmɛ nin yɔrɔ la f'i ka ihram ta ni min bɔra Shami dugu la e kana tɛmɛ nin yɔrɔ la ni min bɔra Egypte yɔrɔ ninnu na e kana tɛmɛ nin yɔrɔ la f'i ka ihram ta Madina fana t'a fɔ ka Irak ninnu ta fɔ o bɛ nin de fɔra olu natɔ u selen o yɔrɔ la u ye ihramu ta yen nɔ ka u ka hiju kɛ ka se ka t'u ka so mɔgɔ dɔw ma se Madina mɛ k'a fɔ ko fo i kana Madina o tɛ hiji dɔ ye min bɛ ɲini an fɛ an ka hakili to o la n'a ka di ye n'i sera ka ziyara minnu filɛ ka fɔ n'i sera k'a bɛɛ kɛ siɲɛ kelen don kelen ɛrɛ damadɔ kɔnɔ a bɛ bɛn i ka segin ka taa Maka Ala ye k'a jateminɛ a fɔra ko nin ye 1000 mais Madina ta Maka ta o ye 100 jumɛn baraji ka bon wa i b'a ye hijikɛlaw caman bɛ yen nɔ u bɛ effort ba kɛ misiri seli walasa farida 40 ka sɔrɔ wallahi fan b'a mɛn an balimamuso dɔw yɛrɛ la u bɛ taa don misiri kɔnɔna la walima ka na fo misiri la a kuru bila ko munna k'ale bɛ joli la mais a ɲɛna k'a ka hiji ma minɛ ka d'a kan munna k'ale ma farida 40 sɔrɔ an balimaw an ka hakili to la dɛ an ta kana kɛ ko min bɛ ka fɔ dɔrɔn tiɲɛ de minɛ n'a fɔra ko Alakira ko ta sallallahu alaihi wasallam i ka baara kɛ ni i ka sigi banna i bɛ fɛ ka labɛn kɛ sisan nɔ ka i ka hiji baara daminɛ an y'a fɔ aw ye hiji baara modèle 3 don ifradu n'o ye ka hiji dɔrɔn kɛ a kelen ani ka tamattu kɛ n'o ye ka hiji kɛ ka umra kɛ i bɛ umra pere kɛ i bɛ sɔrɔ k'i ka finiw bɔ ihramu finiw bɔ k'i ka fini kalalaw don ni hiji waati sera i bɛ sɔrɔ ka i ka ihram ta tuguni ka sɔrɔ ka hiji kɛ a bɛ f'o ma tamattu ka damu ta hiji ni umra ni ɲɔgɔn cɛ sabanan o de ye kirani o de ye ka hiji ni umra kɛ bɛ fini bila ta o ka gɛlɛn dɛ o de la i bɛ to a la ale ni hiji ta bɛɛ min bɛ hiji dɔrɔn kɛ minnu bɛna joona o bɛ sɛgɛrɛ ihram kelen de b'i la
abseka bega ihramu changer base tola mais ihramu bela semu ni ka haramu ye ihramu dolu o be toiga fo hiji manamba o mi be nyina fe ni be labena sano be fe kata maka fembe nyini fe bi dida ishoni no ani balakoroshi ani kamoroshi ibulu labe kadaka mun kasa boli katili jamali be woshidi be bo o ibi jija ibi nunu labe de biki toika hotel la bashi fuitola wana kani sikika janaba kulike ki toika hotel la mais anga doka fo ihram be tayomna noye zulhuleifa madina da walma abiyaru ali ubagu ni toflala no sira yeno yo bebe baridu karu bejo nyege gacha ali nene wati le katoro jikala mawbe ibe doka janaba kulike o ni klaro la bejo kata do misri ko mais mi be nyina fe na so mo mi ba do kaka suma mo mi ba do kale ka kotete ika janaba ko kiki labe hotel ko ni sira ihram tarola isikika finudo wala isikika finido ye finido ita ya kido na ihram na finido de menani ndi anata yo uribaya kadaga ni sira tarola bara be kechu na bina nyefi o mi be ni finido de ngo ibi janaba ko janaba be ko kena machu janaba ko li be kili menani o de go gonyona o la mazam maliki la be janaba ko li la tafuta nani yona janaba kuli tikili tu awajibi na sunna aba be fara nyoma ni hake jokono ba oni sira yeyola ka janaba ko ibi jija na so ishunu mati ko lutine na so kama ngoshi wana barakoroshi uluma ti ko luti na aka so ya be labe ame mi fo hiji kala we ayo hakili to wala le ko chama me ko be dunyire ngono ubuka war boy mi de sirichela uba gloni to do utakatu on est signa kana nyege yiduli nyege wakili ni kole wa fulani wa nyege yiduli eta dodo oni ala ma faraika ni mo nyuma so o hypertele o chama be lo do bilo mo o nyina wa fe mu kota o bi hakili to itala ikasi finina wanda ikasi portu yele dai yoni ikasi onna nyina ko ni ma ko takayele I hakili tena mo ko inshallah o ibe ni ke ki ka labɛnw kɛ ka sɔrɔ ka parfum kɛ I yɛrɛ la parfum tɛ kɛ I ka ihram la dɛ mais ni ye parfum k'i yɛrɛ la ihram mana dɔ sɔrɔ la o tɛ baasi ye ihram bɛ kɛ I yɔrɔ minnu n'i b'a dɔn ko kasa bɛ k'u la a kɛra déodorant ye a kɛra parfum yɛrɛ ye mais a b'aw jija a ka kɛ parfum minnu ka girin ka da ka parfum fiyɛta olu ma ɲi nin yɔrɔ in na olu kasa bɛ taa yɔrɔ min parfum dɔw bɛ yen o ka girin ko miski I bɛ taa sɔrɔ n'i y'a dɔɔni dɔrɔn I mana mun I fari la I b'a ye balawu don a kasa bɛ to I nɔfɛ kosɛbɛ gazi t'olu la n'i y'o kɛ I yɛrɛ la I bɛ sɔrɔ k'i ka ihram don I ka labɛn bɛɛ sabatilen a y'aw hakili to ihram siri cogo la agence tigiw bɛ yen u b'aw dege a la depuis k'an to hôteliw la mɔgɔw bɛ dege a la n'i y'a dɔn I tɛ se maloya tɛ dɛ sinon cɛ caman bɛ yen nɔ u ka ihramu bɛ bin dɛ. Cɛcaman bɛ yen nɔ n'u dalen bɛ sunɔgɔ la u bɛ ɲinɛ u yɛrɛ kɔ dɛ o de la alhamdulilayi I b'a ye yɔrɔ minnu ye ni tantan kɔrɔla don I b'a ye cɛw bɛ to sutura la hali n'a kɛra I cɛɲɔgɔn dɔrɔn de mais yɔrɔ minnu ye Muzdalifa ye e t'a ye bɛɛ dalen bɛ kɛnɛ kan I bɛ taa sɔrɔ aw ka gurupu dalen bɛ u ni muso dɔw bɛ taa kun ɲɔgɔn na walima n'u fana ka gurupu bɛ yan ka d'a ka limite tɛ yen o de la cɛw kan k'u yɛrɛ kɔlɔsi kosɛbɛ o la. Ni ye ihram ta tantɔ a donnen kɔfɛ I bɛ taa don misiri la arakan fila min misiri wajibi tɛ nin yɛrɛ n'a ka di n'i ka ihram don dɔrɔn I b'i ka ŋaniya ta a banna mais I ka taa kɛ tantɔ o de ka ɲi n'o ye I ka taa don misiri kɔnɔ n'i bɛnna farida seli ma a banna o kɔfɛ I b'i ka ihram ta n'i ma bɛn o ma I k'i jija I ka ŋaniya ta ka nafila fila seli qul ya ayyuhal kafiruna fatiha kɔfɛ ani qul huwa Allahu ahad fatiha kɔfɛ arakan filanan I bɛ ninnu kalan ka sɔrɔ k'i ka arakan fila seli o kɔfɛ I bɛ sɔrɔ k'i sigi k'i bolo kɔrɔta ka Ala deli Ala ne y'i laminɛ ni umra ye ka da kan I bɛna taa umra de bere kɛ nin ye tamatutigiw ye dɛ an y'a fɔ
jama fan caman bɛ nin de kɛ e siritu minnu bɛ bɔ yɔrɔ caman a bɛɛ lajɛlen bɛ damatuw de kɛ ka d'a kan an bɛ taa sagaw de faga n'i ye nin kɛ tuma na k'i bolo kɔrɔta ala n'i laminɛ ni umra ye i bɛ sɔrɔ ka ala deli ala b'a ɲini fɛ k'an ka bato kɛ ala dɔrɔn kama ala kana yɛrɛ yira don ka baara la ala b'a ɲini fɛ k'a baaraw nɔgɔya ye i k'an sɔn ala ɲɛ siranya la ala b'a ɲini fɛ k'an kɔlɔsi ala ni sera ka da yɔrɔ min na o ye da yɔrɔ ye fɛn min mana minɛ ko ma se ka se alikaba ma ala ni de ye seko ye ala kɛra ko sallallahu alaihi wasallam ni mɔgɔ min kɛra ten ko a kɛra ko fɛn jugu dɔ ye lajɔ walima dɛsɛ y'a kɛ i bɛ se k'i ka ihram bɔ wa ala b'a dafalen d'i ma inshallah n'i ye nin kɛ tuma min na a bɛ bɛn sisan nɔ i ka laban ka fɔ kɛ wa ala ɲuman fana ye jumɛn ni yɛlɛnna i ka yɛlɛ ka fɛn kan n'o ye daba ye walima mobili kɔnɔna i bɛ sɔrɔ ka ŋaniya fɔ ala kɛra tun bɛ taa de sallallahu alaihi wasallam n'i y'a fɔ seli kɔfɛ baasi t'a la dɛ ka d'a kan n'i ye ninnu fɔ a bɛ dɔw compliqué ni y'a fɔ tan dɔrɔn ni y'a fɔ yan nɔ ayi a tɛ foyi kɛ ka d'a kan an bɛ siran n'an ko ko mɔgɔw k'a bila mobili kɔnɔ n'i ɲinɛna sisan nɔ ka tɛmɛ ihramu yɔrɔ la a bɛ komi i kan ka segin ka na walima i bɛ saga faga sani i ka se o ma i k'a ta o de ka fɔ wa n'an donna mobili kɔnɔ fana an bɛ tila ka segin a kan ka bɛɛ lajɛlen hakili lajigin bɛɛ ka i ka ihram ta i k'a fɔ ala an y'i laminɛ ni umra ye kumakan min bɛ fɔ n'o ye labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik inna alhamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak an balimaw n'i kan ka fɔ fo k'i yɛrɛ sɛgɛn i jɔlen i b'a fɔ i sigilen i b'a fɔ i dalen i b'a fɔ i bɛ tagama la i b'a fɔ i jɔlen i b'a fɔ alihara bɛɛ la n'i sɛgɛnna i bɛ se ka lafiya mɛ a kan ka fɔli o ye min ye ala an y'i laminɛ ala an y'i laminɛ filanan tɛ fara e ala kan filanan tɛ ala min na depuis yan nɔ silamɛ kan k'i yɛrɛ kɔlɔsi dɛ n'a fɔra ko i de b'a la ko i bɛna baara daminɛ e ko ala filanan tɛ na filanan man ka fara i kan mɛ i bɛ taa sɔrɔ e camancɛ falen don i bɛ taa sɔrɔ e bɔrɔw falen don e ka saki kɔnɔnaw falen don a dɔn k'a fɔ ni nin bɛ don Saudiya n'u y'a ye dɔrɔn u b'a minɛ i la k'a bɛɛ tigɛ tigɛ a hakili to a yɛrɛ la ni mɔgɔ min minɛna Saudiya la mori baara la o kɔrɔ de ye bamuru bɛ kɛ k'e kunkolo bɔ i la anw ka morigana ninnu u b'u ta kɛ yan nɔ de mɛ ni mɔgɔ minɛna yen i bɛ bɔ a kala ka d'a kan hadu sahel o ye de k'a kantigɛ ni mun ye i b'a dɔn olu ka bamurutigi ninnu k'u kɛnɛ dɔrɔn don dɔ la n tun bɛ k'a ka émission lamɛn o k'a ma ko ne bɛna mɔgɔ faga k'e tɛ hinɛ a ko walayi ko n'ale hinɛna ko a tigi bɛ sɛgɛn ka d'a kan f'ale k'a kɛ de a kɛcogo la walasa a tigi bɛ lafiya o yɛrɛ bɛɛ n'a ka baara espérance ye e ma ye a bɛ fɔ ko hali n'an bɛ sagaw kantigɛ an ka bamuruw daja walasa saga bɛ lafiya joona mɛ n'i tora ka taa a kɛyɔrɔ la i bɛ bɔ a kalama dɛ ka d'a kan fɔlɔ la hiji waati ninnu sani jama ka caya i b'a ye u tun b'a kɛ haramu o y'a sɔrɔ u ye hôtelba ninnu jɔyɔrɔ min na a tun bɛ kɛ yen nɔ fɔlɔ la a tun bɛ na hiji mɔgɔ minnu bɛ na joona u bɛ na bɛn a laban ninnu ma mɛ u y'a dabila yen nɔ ka d'a kan hijikɛla dɔw delila ka fa delila ka don a la ale kelen k'a ye a taara i sigi o tɛ dɛ k'a tigɛ pewu o de tora a da kɔnɔ sanni a ka kɛ k'a tigɛ pewu ye u y'a dabila ni hiji tɛmɛna u bɛ sɔrɔ ka u ka baara daminɛ o de la hijikɛla ka n'i hakili to nin na n'i ye ihramu ta i ka dɔn k'a fɔ i donna baara tanu bɛɛ lajɛlen o bɛ ala kelen de ye ka d'a kan e de b'a fɔ inna alhamda wa ni'mata nɛɛma bɛɛ lajɛlen fana ye ala de ta ye ala de ye nin nɛɛma kelen ne kana hiji kɛ wa ne bɛ ala kelen dɔrɔn de tanu o de la a bɛ fɔ ko ala kelen dɔrɔn de kan a kan ka fɔ ala kelen dɔrɔn de ye allahumma laka alhamdu mɔgɔ mana ɲumanya kɛ cogo o cogo i tɛ t'i jɔ a tigi ma ko laka alhamdu wa i man k'a fɔ a tigi ye ko subhanallah min bɛ fɔ ala kelen ma i k'a fɔ mɔgɔ ma o tɛ kɛ nin bɛ fɔ ala kelen dɔrɔn de ma n'i ye nin kɔni baara in ta i ye nin kumakan fɔ i hakili to i ka baara la i k'i jija i ka ala ɲɛ siranya sɔrɔ ka d'a kan i donna baara min na nin ye baaraba ye nin baara in ka bon kojugu
wani min bɛ ka bɔ nin na sisan nɔ a i tɛ hinɛ i yɛrɛ la distance min bɛ bɔ yen nɔ ka taa a wa caman de don dɛ ɛri caman de don avion kɔnɔ dɛ mɛ n'a fɔra e bɛ to bɛɛ kɛ fu de ye k'e bɛ fɛ dɔrɔn k'a fɔ i ma alhaji walima o k'a fɔ i ma ko aja ayiwa hakili tɔ yɛrɛ la telefɔni ni foto ta ba in dɛ mɔgɔ caman b'a ka hiji baara baraji bɛɛ la ta ni foto ta ye ka da ka ala ye siranya tɛ ka k'a la bilen mɔgɔw bɛ ka ɲinɛ u yɛrɛ kɔ an b'a ɲini ala fɛ ala ka a nɔgɔya ni barakallahu li wa lakum fil qur'anil karim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wa dhikril hakim aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. امام ان على تمتوني كذا تاني تموكا كذلك سيدي على كذا صلى الله عليه وسلم كاني على في اكاديميا على كيشي اكو تشاك وتمنيكو في امبارو ني احرامتا فندو بيكي كحرام امام بوكي kadaka ni yake isika safala si remare alifo mahduratul ihram femu mballembika iko lute kito ihram kafunyonya na so ni musutara ila obejo deu au femi fana bejo o ka parfum ki yerla femi bejo o ki shonuntre femi bejo o ka conseiller wa mashiwele yorola ko lutre femi bejo o che e ka taa fini kalalen don i yɛrɛ la o bɛ jɔ fɛn min bɛ jɔ o ye k'a fɔ k'i bɛ donsoya kɛ ka da ka fɔlɔmɔgɔw tun bɛ bɔ mali la 400 kilomètres kilo 400 kɔ a bɛ komi n'i bɔra bamakɔ yan nɔ sisan ka taa ɲɔrɔ marakadugu la i bɛ taa sɔrɔ kilo 450 a b'o ɲɔgɔnna bɔ o min filɛ nin ye ko mɔgɔw tun bɛ nin tagamaw sen kan i ni ihramu i bɛ tile joli kɛ aw ka ni jate n'a fɔra ko e man ka fɛrɛli kɛ fo n'a kɛra ni mɔgɔ minnu bɛ ji kan olu bɛ se ka ji ma fɛnw minɛ fɛn minnu harabuyalen b'i kan ani ka samara don i sen na cɛ de bolo ka samara don i sen na min b'i sen bɛɛ datugu ninnu bɛ haramuya i kan mɔgɔ k'i hakili to ninnu na k'i kunkolo fana bɛɛ datugu nin bɛ haramuya cɛ kan n'o ye ka fugulan don walima ka kala don k'i kunkolo lamunumunu ninnu bɛ haramuya i kan min bɛ ɲini an fɛ fana an k'a dɔn k'a fɔ fɛn dɔw bɛ yen nɔ olu ma haramu dɛ ka mɔturu don i tɛgɛ la walima bololanɛgɛ bɛ tɛgɛ la walima i ka wari bɔrɔ min b'i bolo k'o siri cɛ la walima i sen yɔrɔ dɔ mugulen bɛ ka bandi siri o la walima i tɛgɛ dɔ ninnu tɛ baasi ye ninnu bɛ se ka kɛ mɛ an ka hakili to ihram na ihram kɔrɔ de k'i k'i yɛrɛ kɔlɔsi ka da kan e b'a dɔn e ka tafe b'i bolo o la hali mɔgɔ minnu bɛ taa ka taa bitɔn caman k'a la walima ka taa pɛnili caman k'a la ne bolo ninnu man ka kɛ ka da kan n'i y'o kɛ i hakili sigira o ihramu kɛkun de k'i hakili ka to i yɛrɛ la i y'a mɛn k'i b'a kɛ muso filɛ e ka fini bɛ se ka bɔ i bolo yɔrɔ kelen walima i tagamatɔ la yɛrɛ a bɛ se ka bin i k'a dɔn k'a fɔ ja baara bɛ muso bolo aw bɛɛ lajɛlen k'i hakili to ninnu na hiji baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min n'i ye ninnu kɛ i bɛ labarika fɔ kɛ i bɛ se ka duwawu kɛ i bɛ se ka zikiriw kɛ i bɛ kuranɛ kalanni kɛ i komi an y'a fɔ aw ye cogo min na ni saba de don ka duwawu kɛ ka zikiriw kɛ ka kuranɛ kalan hiji baara bɛ kɛ n'o ye i bɛ ninnu de kɛ sira la ka na fo ka n'aw se Maka n'aw sera Maka tuma min na o bɛ taa n'aw ye hôtel la n'aw sera hôtel la mɔgɔ caman bɛ yen nɔ kɔrɔtɔ de don dɛ wallahi n'i ye mɔgɔw ye kɔrɔtɔ la est ce que africain fana bɛ kɔrɔtɔ ka tɛmɛ maliyɛn bɛ kɔrɔtɔ ka tɛmɛ an bɛɛ kan dɛ ka da kan depuis an ma taa sisan nɔ an bɛ taa tuma jumɛn de n'an sera Mali la n'u taara ka Mali la ziyara ninnu kɛ an bɛ taa Maka tuma jumɛn n'u nana Maka n'i y'u lajigin hôtel la u bɛ ka kɔrɔtɔ u ka taa haramu na ka to ka tawafu kɛ or que a bɛ jateminɛ e yɛrɛ ka hɛrɛ n'i ka lafiya de kama n'aw sera waati dɔ la tawafu tɛ se ka k'a la ni mɔgɔ min taara fitiri tura dɔɔni e tɛ se ka don yɛrɛ o de la a bɛ fɔ a y'aw labɛn ni mɔgɔ min bɛ taa ɲɛgɛn na
ni mɔgɔ min ko ni mɔgɔ bɛ fɛn min kɛ i k'o kɛ o tɛ la ka d'a kan dɔw de fana b'u yɛrɛ to n'an ye sira minɛ n'an sera fo alikaba ma tuma min dɔw bɛ dɔn ne bɛna taa ɲɛgɛn na dɛ jaw tun bɛ ka ɲɔgɔn kɔrɔ de dɔw b'o bɔ a da yɔrɔ min na dɔ fana b'a fɔ ne dɔ fana b'a fɔ ne yɔrɔ de la o bɛ fɔ o tɛ la bɛɛ k'i labɛn n'an sera tuma min na a bɛ fɔ a ye ko tawafu kan ka kɛ nin waati in na bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya fitiri kɔfɛ walima safo kɔfɛ walima fajiri kɔfɛ n'aw sera waati min na i b'a ye a bɛ kɛ ka nɔgɔya bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya mɛ n'aw donna embouteillage la i kan ka min kɛ ɛri kilancɛ ɛri kelen ɛri fila ne bɛ bɔ yen nɔ i yɛrɛ bɛ bɔ a kama i bɛ sɛgɛn min ye f'i yɛrɛ bɛ siran hiji ɲɛ k'a sɔrɔ o tɛ mɛ mun de b'a las'an ma an tɛ lamɛnni de kɛ ka d'a kan an kan ka agence tigiw labɛn o de la sanuya kelen bɛ k'o de labɛn sisan ni mɔgɔw jiginna u kelen bɛ ka mɔgɔ yɛrɛ de labɛn o ka bila gurupu ɲɛ walasa kulo gɛlɛn ka dabila o bɛ taa ka taa bila u ɲɛ a bɛ tawafu kɛ mɛ tawafu yɔrɔ fana la an bɛna kuma o kan dazu wɛrɛ inshallah ninnu ye de kɔlɔsili fɛn minnu bɛ yen i bɛ taa dɔw sɔrɔ n'an ko k'an bɛ tawafu kɛ cogo min na ayi olu bɛ fɛ fu ka surunya kaba a bɛna tigɛ ka bɔ mɔgɔw la a tɛ yɔrɔ foyi dɔn ala ka hôtel ka d'a kan ale bɛna san fura de fɛ e nana i kɔrɔkɔrɔlama de tɛ yɔrɔ foyi dɔn i jija i ka to jama nɔfɛ n'i yɛrɛ nana tawafu la tuma min na i bɛ se ka tawafu kɛ n'a ka di da i ka t'i bolo maga la n'a ka di hajar aswad sunsun mɛ mɔgɔ caman bɛ yen problème bɛ yen fana dɛ hajar aswad wajibi t'i kan dɛ n'i sera k'a kɛ alhamdulilah n'i y'a dɔn ka fɔ a kɛli problème de b'a la muso dɔw yɛrɛ bɛ yen u bɛ t'u yɛrɛ tintin a la u ni cɛbakɔrɔw de bɛ kɛlɛ la i b'a fɔ k'a tɛ hiji la olu k'a dɔn k'u bɛ ka haramu kɛ dɛ i bɛ ka baraji dɔ ɲini tari yɛrɛ bila haramu na o de la a bɛ ɲini an fɛ an ka hakili sigi inshallah n'i sera hôtel la ni labɛnw sabatira ko sisan nɔ taali kan ka kɛ nin de la kana labayika in tigɛ dɛ labayika bɛ jɔ fo ni alikaba ye tɔgɔna min na i b'i jija i ka continuer a fɛ i sigilen bɛ hôtel la a ma bali k'i ka da ka sunɔgɔ dɛ a ma bali k'i ka dumuni kɛ dɛ mɛ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u tɛ fini jɛman kɔlɔsi i b'a ye dɔw yɔrɔnin kelen u ka fini jɛman bɛ sina ka tasi ta dumuni yɔrɔ la walima sigiyɔrɔ la u tɛ kɔlɔsili kɛ o de la bɛɛ lajɛlen k'i hakili to a la est ce que ni hiji baara daminɛ ka d'a kan o de ka gɛlɛn a bɛna tile damadɔni k'i la an b'a ɲini ala fɛ ala k'o baara nɔgɔya inshallah ni ala ye walanda wɛrɛ yira n na tawafu bɛna kɛ umura baara bɛna kɛ cogo min na an bɛna kuma olu kan biiznillah an b'a ɲini ala fɛ ala ka nɛɛma ni kisi a k'o caya ala kɛra ka sallallahu alaihi wasallam